An balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko Gundam ni ale ye yɔrɔ ye min bɛ Tɔnbukutu mara la yen kɔni ayiwa septembre kalo tile 4 tɛmɛnen kɔni min yɛrɛ ye marifatigi dɔw ye olu kɔni taara bingani wale dɔw kɔni ta k'a fɔ k'u b'o ɲɛsin ayiwa gardiw kɔni ka kan ma yen nɔ ayiwa kibaruya minnu kɔni sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ayiwa gardi minnu tun bɛ ayiwa préfet yɛrɛ ka ayiwa so ni o ka so yɛrɛ nɔrɔlen bɛ kan na olu kɔni sera ka kɛ sababu ye ka maajugu ninnu kɔni lasegin u kɔ ayiwa a jirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye maajugu ninnu ye jate kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko maa 5 de tun don u kɔni nana ayiwa septembre kalo tile 4 su ni ka kisɛ kɔni wuli nin yɔrɔ in na walasa u bɛ se ka kan kɔni ko attaquer ka sin ka u kɔni kɛ u ta ye ayiwa a jirala k'a fɔ kɔni ko nin wale in kɔni kɔfɛ an min yɛrɛ an ka finitigiw ye u ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ cogo min na a bɛ se ka dɔn maa minnu yɛrɛ ye nin wale jugu in kɔni ta ka ɲɛsin u kɔni ma ayiwa tɛmɛnen kɔ an b'a jirala k'a fɔ kɔni ko fanga sinamatɔn ye jɛkuluba dɔ kɔni sigi ni u bɛ wele ko Front pour la sauvegarde de la démocratie ni o sigira ayiwa sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 6 ayiwa ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka nin jɛkulu kura in na olu ka laɲini kɔni bɛna kɛ min ye min yɛrɛ ye bɛɛjɛ fanga ye ni olu ka jate la kɔni ko o kɔni ɲɔngirilen don an ka jamana kɔnɔ ko kɔni lawuli ko kɔni bila a nɔ la ayiwa ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko u ka kɛlɛ fɔlɔ kɔni bɛna kɛ min ye ko de ye ka kɛ sababu ye cogo min na ayiwa Ibrahim Boubacar Keita ni olu kɔni ma sɔn hali sini kɔni a ka sigili ma Mali ɲɛmaya kɔni na ko ka ko bɛ kɛ min na jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka bɔ o kɔni wale ninnu kɔni kalama ayiwa cogo min na jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛla kɔni o de ka kɛ ayiwa an b'a jirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye nin maakɔfɔlen ninnu ye ni olu ye ayiwa maa 10 ye minnu tun y'u kan bɔ président Kalata kɔni na ni olu ka ɲɛmaa yɛrɛ ye Soumaïla Cissé olu kɔni y'u kale k'a fɔ kɔni ko olu tun y'u bolo jigin k'olu bɛna ko bɛ kɛ kɔni ko olu ka laɲini kɔni o bɛ se ka sabati cogoya min na ayiwa ko kɔni na kɔni ko olu tɛna saliya wa olu tɛna siran ka d'a kan kɔni olu kɔni bolo olu bɛ kɛlɛ min na o ye Mali kɛlɛ de ye wa ko foyi kɔni tɛna olu bɔ o sira in kɔni kan ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la